Foli ani tanuni an b'a di an filɛlikɛ kulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don Jani point email FM kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ yarabiyama an minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ an bɛ sɔli kɛ an kuntigi ka kisi ni nɛɛmaba ye sallallahu alaihi wasallam ayiwa diɲɛ dara maa min kanu kama ka sankolo da a kanu kama ka dugumakolo da a kanu kama k'an bɛ sɔli kɛ a ye ayiwa an ka maa minnu yɛrɛ fana tayana an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jani plateau sanfɛ yan nɔ ayiwa marakamuso Mayini Dukure an bɛna kuma bi éducation générale de kan an ka bi éducation k'a tiɲɛna an ka bi éducation ko sokɔnɔna de don wa kɛnɛmana de don wa kalanso de don wa ayiwa an bɛna tila ka an da don a la a kɔnɔko ye mun ye an bɛna tila k'a da diɲɛma kulo kan ayiwa Ibrahima Dunbiya ale bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ fo ka se Fode Jakite ayiwa an ka foli bɛ u ye dan tɛ foli min na Ibrahima a ni sɔgɔma an bɛ Ala tanu. D'accord, me foli se an lamɛnbaga bɛɛ ma kosɛbɛ ani me foli kɛ yan yɔrɔtigi ye n'o ye Kasim kosɛbɛ n'ale y'an ka Mali kunnafoni mɔgɔba dɔ ye me foli k'ale ye ani me foli kɛ Fode yɛrɛ Jakite donc me foli kɛ an ka technicien fana n'o ye Kɛba ye k'a jalo voilà. ayiwa Fode i Jakite i folen don kosɛbɛ so an lamɛnbaga bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ malidenya kɔnɔ kosɛbɛ nɔgɔ tɛ min na Mali ye Kayi fo Kidali nɔgɔ foyi t'o la donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mayini ko kuma ka gɛlɛn minnu b'an lamɛn minnu b'an lajɛ k'u k'a faamuya ni hakili ye siga t'a la barisa an ye sifin de kuma dɔ fɔcogo bɛ se ka jɛngɛ o ye tiɲɛ mais u bɛ laɲini de jateminɛ barisa laɲini ye ka an ka pierre apporter jamana jɔli la siga t'a la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o ye tiɲɛ ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ayiwa an bɛna an ka thème fɔlɔ an bɛna o ta question fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye ko an ka mara ko a tiɲɛna cogo di n'o ye éducation ye d'accord Mayini n bɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ foli diyara komi kuma man di mɔgɔ kelen da o ye tiɲɛ ye n ɲinɛna Dunbiya foli ko Dunbiya merci beaucoup hali n'a sɔrɔ ko Dunbiyalakaw tɛ maɲanamaba ye d'accord Mayini an ka éducation tiɲɛni kun caman b'a la ayiwa ne kɔni bɛ se k'a bila bakuruba 3 ɲɔgɔnna kɔnɔ kosɛbɛ i n'a fɔ an b'a ta so fɔlɔ barisa n'i y'a ta k'a lajɛ mara bɛɛ lajɛlen daminɛ ye so de o ye tiɲɛ parce faso que duguba kɔnɔna burusi kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen bɛ du dɔ de kɔnɔ i bɛ kabila dɔ de kɔnɔ kabila dɔ de bɛ nin ka ɲi nin ma ɲi i y'a faamu bon n'an y'a ta k'a lajɛ mara kan ka sɔrɔ so kɔnɔ fɔlɔ de bi o de jɛngɛlen don an bolo dɔɔnin parce que bɛɛ lajɛlen hawujalen don bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔ ko sɔrɔ ko k'o bila mara ɲɛ n bɛna misali dɔ d'i ma i bɛ taa sɔrɔ ni denmisɛnnin la ni kare kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ a daminɛ san fɔlɔ fo ka taa se k'i don ekɔli la i t'u fa ye ɲɛ la fo ko ne ko aw fa tɛ ɲɛ la dɛ i y'a faamuya voilà i t'u fa dɔn quoi qu'est-ce qui fait ça parce que bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli denbaya bɛ balo cogo di ainsi de suite i b'a ye k'a fɔ éducation jɛngɛnna ye dɔɔnin donc ne tali kɛra le fait que parents bɛ bɔ u tɛ don jusqu'à ce que i yɛrɛ tɔw b'a fɔ ko e tuma e fa ye jɔn ye donc n'an y'a ta k'a lajɛ an yɛrɛ faw de kɛlen don ka mara in da jɛngɛ dɔɔnin quoi voilà c'est pourquoi on dit des fois que l'éducation parentale a démissionné voilà mais c'est sous-entendu an falakaw yɛrɛ de bolo jiginna dɔɔnin donc n'an y'a faamuya an bɛ koti in bɛɛ bi an falaka caman bolo jiginnen don donc mara bɛɛ tora n baw bolo o ye sokɔnɔna ta yɔrɔ ye bakuruba 2nan o ye kalanyɔrɔ ye kosɛbɛ i y'a faamu an ka kalansow o ye kalansow ye parce que Mayini c'est un secteur que je maîtrise beaucoup le milieu scolaire i y'a faamu Mayini mɔgɔ dɔw bɛ baara nin kɔnɔ i y'a faamu minnu b'an ka baara in kɛ cogo di tan awɔ parce que dɔw bɛ yen nɔ kalan tɛ quoi i y'a faamuya mais enseignement ye art de ye a damana art de c'est à dire faamuba bɛ se ka kɛ e la mais comment transmettre ça c'est très important oui c'est très important parce que e de bɛ ka message dɔ véhiculer denmisɛnninw ye quoi voilà o message in a bɛ fɔ cogo di
misali jumɛn un bon enseignant d'abord enseignant kan qualité tila bɛɛ kan ka enseignant la o de la i b'a jateminɛ fɔlɔ IFM ninnu na parce que je suis un sortant d'IFM de 2014 IFM de Kangaba IFM fɔlɔ kɔrɔlen ninnu na a jateminɛ baganmara yɔrɔ bɛ yen fɛn misɛnnin caman kɛyɔrɔ b'a kɔnɔna la parce que enseignant n'e bilala ka taa yɔrɔ dɔ la e de ye médecin e de ye sapeur pompier e de ye fɛn bɛɛ ye. Donc sisan nɔ n'a y'a faamuya enseignant kan ka kɛ i n'a fɔ a kan ka tali kɛ fɛn bɛɛ la bakuruba la. Oui, enseignant kan ka kɛ quelqu'un qui détient la culture générale. Misali la sisan e bɛ se ka kɛ burusi kɔnɔnaw la fɛn dɔw b'a fɔ ko bila dɔw b'a fɔ ko dala dɔw b'a fɔ ko dila c'est une eau stagnante i y'a faamu a fɛn denmisɛnninw bɛ taa ka taa kulonkɛ la denmisɛnnin dɔ bɛ se ka nɔgɔya la o mais sécurisation a bɛ kɛ cogo di boli bɛ kɛ ka taa école maîtrise de wele o parce que a tun bɛ bila i kunna fɔlɔ ko école maîtrise bɛ se fɛn bɛɛ la effectivement formation de tun b'a la mais est-ce que c'est la même formation aujourd'hui? Kuma bɛ ɲininkali tɔ min bɛ yen kan. D'accord, ça c'est un. Deux, n'i y'a ta k'a lajɛ an ka donna question na misali la sisan quelqu'un qui vient dans l'enseignement ko parce que ko yana ka baara dɔ sɔrɔ i n'a fɔ an ka donna thème na voilà ko yana ka baara dɔ sɔrɔ k'a bɛ kɛ ten an yɛrɛ ka bamanankan na ko ten ko man di o ayiwa ko ten ko fana dilan ko ten ko dilan d'accord est-ce que o tigi a tigi a amour yɛrɛ t'a la fɔlɔ parce que ni fɛn min amour b'i la i b'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn de o ye tiɲɛ ye mais a amour yɛrɛ t'i fɔlɔ donc mɔgɔ caman bɛ enseignement kɔnɔ i y'a faamu minnu t'a dɔn a kan ka kɛ cogoya min na minnu o t'a dɔn a kan ka kɛ cogoya min na denmisɛnninw ka éducation base b'o olu yɛrɛ de kan ɲɛmɔgɔ voilà maintenant n'i y'a ta k'a lajɛ parents ni école ta yɔrɔ ye jumɛn ye rare a ka dɔgɔ parent min bɛ wuli ka taa ɲininkali kɛ den kungo la école la bi à cause du temps an bɛ don min na ko bi voilà an bɛ don min na ko bi parce que temps ti mɔgɔ si bolo alors que fɛn dɔw bɛ yen nɔ ala t'o saba di mɔgɔ si ma ɲɔgɔn fɛ o ye jumɛn ye i y'a faamuya ka nafolo d'e ma ka kɛnɛya d'e ma ani ka lafiya di e ma wagati kelen na ɲɔgɔn fɛ o tɛ mɔgɔ si bolo yɔrɔnin kelen o ayiwa i y'a faamuya d'accord parents tɛ wuli ka den kungo ɲɛɲini fo n'a tiɲɛna école la sinon si la famille et l'école en quelque sorte a une coalition je sais pas kuma ɲɔgɔnya bɛ yen hali n'a sɔrɔ la ko moto dɔ bɛ ka tɛmɛ ko nin e b'a dɔn ko nin y'i fa ka moto couleur ye e sɔn ma na ko ka école la o fana ye tiɲɛ ye o ye bakuruba filanan ye bakuruba sabanan n bɛn'o f'i ɲɛna o ye bɛɛ lajɛlen ka mara ye i n'a fɔ bɛɛ jɛ mara n'o ye bɔlɔn kɔnɔna ye i y'a faamu n'i y'a ta misali la Dunbiya par exemple c'est un frère i y'a faamuya hali n'a sɔrɔ ko n ka fisɔnin don c'est un frère mais est ce que ne bɛ se ka Dunbiya den ye ko la ko n b'a to yen ayi so tɛ se ka kɛ i y'a faamuya mais o tun ye fɔlɔ Dunbiya o dɛ mais ne y'a kɛ n den na sa a bɛ n datugu ayiwa voilà donc o ye wagati n'a cogoya de ye parce que an ka Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tabiyaw ye o de ye donc an fa minnu tɛmɛna an mɔkɛ minnu tɛmɛna minnu ye Mali mara i n'a fɔ Modibo Keyita ninnu Wɛnzɛn Kulubali n'a caman na olu ye nin éducation de sɔrɔ kosɛbɛ o de la olu ye nanzara ka kalan faamu ka tila jeune min b'a kɔnɔ k'a faamu o de kuma ye k'a d'i ma o tuma na a faamuyara Fode i Jakite n bɛna se Ibrahima Dunbiya Ibrahima e bɛ se ka mun de da Fode ka nin question ka ɲininkali i n'a fɔ éducation ye a ye siti kɛ yɔrɔ jumɛn ye d'accord Mayini i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an tɛ a fɔ nanzarakan na an b'a fɔ tudunkan na awɔ mara a tiɲɛnen don bi jamana in kɔnɔ donc n b'a ta global kunda bakuruba kunda k'a daminɛ sanfɛ fo ka na se duguma a daminɛ mɔgɔkɔrɔbaw la bi fo ka na se duguma bi a bɛɛ de ye mara tiɲɛ ni n ko k'a bɛɛ ye mara tiɲɛ Mani n bɛna démocratie on dirait Maliyɛnw ma démocratie faamu kosɛbɛ o tun ye an ka question filanan yɛrɛ de ye n'est-ce pas d'accord Mani parce que b'o de fɔ kuma bɛɛ n'i bɛ ne lamɛn i bɛ ko caman dɔn i bɛ ko caman mɛn ayiwa et puis n b'a fɔ lamɛnbagaw ye fɛnɛ u kana kɛ sababu ye ko n ka kuma dɔw bɛ u ka taa dɔgɔya kɔnɔ u ka nɛnɛ kɔnɔ u deli la non o yɛrɛ fana si tɛ kuma na fili tɛ ban kuma la fili tɛ ban o ye tiɲɛ ye donc an bɛ yan pour que ka se ka nɔgɔ bɔ kow la éducation mara ka se ka ɲɛ Mayini sokɔnɔna la fa ni ba olu bɛɛ y'u ka jɔyɔrɔ bila a mɛnna cogo di Mayini n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna bi hali n'a ka di fa ye bi ka den mara fa ka pression dɔ bɛ bi ba b'a kɛlɛ o dalu b'i bolo o dalu bɛ n bolo Mali yɛrɛ sigilen t'o kan bi yan o dalu ye jumɛn
mani an cɛw filɛ yɔrɔ min na bi wallahi ala min kale bi an cɛw ni jalen tɛ ka taa se niveau dɔ ma ne ko ni jalen tɛ ka taa niveau sugu dɔ ma an tɛ se ka kariya muso kɔ quoi o tɛ se ka kariya muso kɔ c'est-à-dire voilà ni ko ka kariya muso kɔ k'a fɔ muso ma ok problème t'a karisa ni den nin kɛ tan i n'i ka minɛn b'a bɛɛ cɛ a bɛɛ bɛ taga ni den bɛɛ bɛ taga donc c'est o kariya tɛ bi cɛw la u b'a fɔ de ko den k'a b'i ba bolo i den b'i bolo ye ne y'a faamuya muso muru ye an falakaw tɛgɛ quoi c'est très bien géré d'accord a faamuyara ni cɛ bɛɛ ko karisa ma karisa ok ni den man kɛ a n'a ka minɛn cɛ n'a bɛɛ ka taga muso bɛɛ ka taga a faso la an cɛw ka kariya est-ce que o ye solution fana bon mani n bɛna mun f'i ɲɛna muso solution tɛ muso bolo ni fɛn tɛ dɛ f'i ka muso forcer kuma dɔ la ka bila ko la de wa si donc fo k'a don i ɲɛna da fɛ mais n'a kɛra ni fanga ye est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ bon nɛgɛnɛgɛli tɛ bi musow ta ɲɛ ayi dɛ nɛgɛnɛgɛli bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la d'accord tɛ bi muso ye mani n bɛ kuma dɔ f'i la bi n'i ko ten n bɛ kuma dɔ f'i la bi u b'a fɔ ko muso hakili ka dɔgɔ ko cɛ hakili ka bon ni muso hakili fo siɲɛ 100 o fɔlɔ muso o tɛ bi muso ye wallahi sisan Ibrahima o dalu jumɛn de bɛ e bolo sisan bi muso ko nɛgɛnɛgɛni tɛ so u la bi muso k'a fɔra ko muso de tun man kɛ fɔlɔ mais bi ta olu ye kekuya u tilal'o la pewu sisan o perewu jumɛn de bɛ e bolo mani perewu tɛ dɔwɛrɛ ye fo di ma san an filɛ yɔrɔ min na bi cɛ mana bɔ stratégie fɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ muso minɛ a tɛ se ka muso minɛ non a tɛ se ka muso minɛ a mana se k'a bɛ muso nɛgɛnɛgɛ cogo o cogo a tant que ne ma diya muso yɛrɛ muso tɛ se ka sɔn mais est-ce que cɛ m'a jɔyɔrɔ bila o yɔrɔnin na ouais bien sûr n y'o de fɔ cɛ y'a jɔyɔrɔ bila yɔrɔ min na parce que cɛ n'i kantigɛ da yira muso la k'a yira muso la i ye mɔgɔ min décidé don décision de b'i bolo a tant que ne nin tɛ nin man di ye ni ma nin kɛ nin man di ye soit i bɛ fɛɛrɛ kɛ donc sisan ne y'a faamuya mara in yɛrɛ tiɲɛ yɔrɔ an denw ka mara yɛrɛ tiɲɛ yɔrɔ fɔlɔ o bɔra ba de la donc mais fa sen t'a la fa sen bɛ k'a la yɔrɔ min na parce que fa bɛ abandonner poste kɛ fa kan ka jɔyɔrɔ min na musoko la k'a ka décision ta il faut k'a kɛ un homme principe a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min décidé don nin man di ye nin ka di n ye fo fa k'o de ɲɛ yira ba la bon donc sisan ne fa y'a ɲɛ yira ba la o donc ne bolo fa kan k'a ɲɛ yira den fana na parce que u bɛɛ b'a ka mara de kɔnɔ d'accord bon bi an filɛ yɔrɔ min na bi mani den kɛra cogo o cogo bi den ba bɛ mun kalama den ka ko la fa t'a kalama o ye tiɲɛ ye mais il faut que cɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la donc mara in bɛ se ka ɲɛ éducation in bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na d'accord mani m'o kelen d'i ma cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ na an ka kɛ komi jatigɛ y'a fɔ cogo min na temps tɛ cɛ bolo mais an ka kɛ o tɛ cɛ bɛɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ genre u bɛ na u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la de 8 heures u bɛ segin 16 heures ka na so donc i b'a ye o k'a fɔ k'u occupé don trop o fɛnɛ tɛ temps libre b'u bolo est-ce que tu vois mais o n'a ta o ta an filɛ yɔrɔ min na bi fa tɛ se ka bɔ den ka ko bɛɛ kalama o ye tiɲɛ ye a tɛ bɔ a ka ko bɛɛ kalama mais ni fa min fana y'a kantigɛ da yira den na soi-disant i bɛ k'a fɔ cogoya min na est-ce que o denmisɛnninw ka maraw yɛlɛma tɛ don a la bari den bɛ siran fa ɲɛ ni ba ye o mayini u ka mentalité dɔ b'a don bidenw kun na n t'a dɔn n'i b'o mentalité n bɛ hakili la cogo la bi mayini bibi na bi den bɛɛ ko bi a fɔra fɛn o fɛn bi a bɛ fɔ o minɛ na ko i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ bi i hakili to i ba la fa tɛ fɔ a yɔrɔ la bi den bɛɛ ko bi voilà bi den bɛɛ bi a bɛ don den bɛɛ kunna hali bi dɔnkili an ka artiste yɛrɛ b'a fɔ i ba de ka ɲi mais fa tɔgɔ tɛ fɔ c'est rare bon o de mentalité bɛ den bɛɛ kunna bi den bɛɛ y'i ɲɛsin ba de ma bi hali a ka ko kolon bi ba de b'a sutura a ka fɛn bɛɛ bi ba fa yɛrɛ ye secondaire ko ye den bolo bi den ka ko kolon fa b'i yɛrɛ faga k'a recherche kɛ cogo o cogo ani ba b'i tora kan fo ni parce que bamananw ka zana la u b'a fɔ ko ni fɛn tolila kasa bɛ bɔ fo ni mun kasa bɔra don min na ni fa bɔra a kalama mais i bɛ taa sɔrɔ ba b'a kalama depuis a kɛnɛ ni bon est ce que o ye fa ka est ce que o ye fa nɔ ye wa non o tɛ fa nɔ ye fɛn dɔ bɛ a bɛ fɔ fɛn dɔ bɛ k'ale n'i donna a kɔnɔ k'i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la a tant que n'i ma ɲɛtigi yɛrɛ ɲi n'i ma ɲɛtigi yɛrɛ dɔn ka dɔn ɲɛtigi yɛrɛ k'a da don kuma la k'a f'i ye n'o ye ba ye fo ba yɛrɛ de k'a fɔ a karisa den bɛ ka don nin na den ye nin kuma fɔ ne ɲɛna mais a fɛ ko n bɛna ba yɛrɛ ka fa k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ ka den sutura k'a fɔ a den bɛ ka don nin na kuma fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ fa bɛ bɔ a kalama yɔrɔ o yɔrɔ jatigɛ y'a fɔ o y'a sɔrɔ a ko tiɲɛna pewu
mais au fait c'est là que faut faire occupation il faut faire occuper la tout fa ma au sokono herbe bon ina fi bi ko fana fatuga mina anga e jie la daw a chama changero do soro fa bi bo ba bi bo diw ni bon bi bu yere ma sokono e bi ka yoro do fo ne ma fo occupation en yoro la sisa che mana ke tugo e de che c'est toi le responsable e bi jo i joro de la ntaro ni bi ka famia e mana occuper a nyewo nye kan kwa e diw ma education jatemine de fembe o I kana clip sokono de mais be tan libu ni mun ke sokono I denw be hakina nyini I ka don I ki denw gere yere la I ka mara bi tubulu ndara ni be ga famia no fana tante cho bulu bu a be foti te se ka da muso ko na be dara muso kan doro tieni meke be mayni yom fok mo lo be ta barayor la ka fento sokono bonni demsonu to sokono parce que o yoro la ni a jatemne baw kanga baw yere normalement baw manga te ka bokata barala mais baw ko pression ayo mais ni a ta ka jatemne baw manga bo kata ka barala bare kanga ta barala baga to sokono sentinella mais est-ce que eni I muso beno ka bon oro to nyo fi kuma do gono ngo an chew flani parce que muso chama reba ira chela bi ku funga bota doke an li pike ga page cheba ira ra kuna mandi mais chew de o ira ngamore bawo ngo chew yuga abonu ni post go yoro la parce que mola muso wa ira jagwa mta barage uya am chenyo parce que cha ba responsabilité là voilà bon ore ga mangu côté do be chefe mais bare ka la dawru parce que bare ka nga imaginer do nga bla kuna ampi anga bitle la bini te chena bi babi e forum na no fe binta ka e fata ka no fe bo dibi yeni bai si kimbiri ba manga so to shida denga kunta kudo be no ka to o keli wa foto ko de la ni ma dena kashi 2000 kashi obekeo me fendo fana ba o che kuna ni de nyana kan beta do me na chena ko bata do don to ko be fama bo ba na floro no don joli bala c'est-à-dire qu'il faut que che fendo be che ba bo akuna o mentalité minye I ba boy akilla de ka yira ka fo ku dinya on beta de on be je de ni denyi anyana ni achena ni e mana na satugo to e to ba kani I to ko imbala te se ga efasi donc o te ke muso kele doniye so ko ni doniya o fla beta ni nyuma jumenyi fa ba ako jojo ako dunga education aka asi mani bata na faka bata ka boni che fata ka confia mani bi fare tere sona retere nyame jamana nya bi muso wuri o ye chen nyame jamana education yu fon fe abega nya muso parce que amna je da marché bona o ye chen de pala jenda tu kala bi se bo mushila n'est-ce pas alni manga gara tugu che onyo che ni muso intervention abenya ba te ngabo abenyene bo o kele ali famille konna la bi duba garo agna ga ni kele ni ga foire duba kono bi ibe ta duba kebala bi kala be ga bi ni muso simbora la to ba de muso ri se ga tasma ga muso ri se ga o che o che o ye chen me bi e mani marabe muso de me ibado nemna yoro ni mi fana fi inyana pour que ifana go yoro famille ibado ye munya sisa no cheo o bi cheo na fi biga fo muso nete muso défense ta mais c'est juste me fena yoro ndo fo pour que iba famille kwa ibado ye munya ni ya ye che ani muso au kele no ka ikarni dota ko kuma nyonya te au che ibado furu te sega ke ko communication ti furu yere communication te chenya furu base o ye communication be chewo che na muso che akacha ala fe edente fi me tanta o chewo ta yere de ta o bulu o te sigika o muso akina nyini ka do ne fe passer du kona ba fa yo c'est obligatoire aba fa akarsa ibara communication be chewo che na muso che arna de ni tom ne ke anota ite bigene bula aga virgule ke tanto chebe na ba fa na ube nyani cheka na abise ka sebe nga fa uba ba wile akarsa ide yere bora kan fenke sisa me ma la hala fa me ni yere nana amba kuma ke wa iki ide ni ngata don wo jume ça c'est la communication a base ya communication de ni communication bora furu la doron ibara ala au yere wulu de on ka education ba o kamanaga
Tu es d'accord avec ça? Non, ne comprends pas son Ah, d'accord. Et Fodé? Mani, Ah, tu es d'accord avec ça? Jakto, voilà, Jakte. Mani, la communication fort. Wallahi, akari chebe la communiquer monsieur, mais depuis que communiquer monsieur ragina ta do mumala. Monsieur la communication, atlante be arega intérêt de folo. Tu vois, ore chama ke communiquer monsieur ali ke branche chama la. Est-ce que afam? Oui, clé. Flana mi ali veut mettre exemple ndi ma Jakte bibina bini de et puis la même on la même puis muso wana mente muso contrôle la akana ke muso kono ko contrôle vraiment ma kéré pour que muso ga don ga fo ka don ka famia quoi famia ka don ga fo ni ma dena kashi 2000 kashi o jelendo d'accord ali ba jate mine bi idem na bora kenema beta so fa so ba be so kono beta so ba re go ka ta kelege atanya ni fo ko no beta so atanya fa ga denya ta la do abe muля Nate mouля fele ra aba kele to poussi olu yere ye wolo tinyoro yesa ma famia mais tienne be là-bas o yoro ye wolo tinyoro amisugo a forte tugala est-ce que ya famia et Fodé c'est ça nebo ne bora ga mon fo Ibrahima nyena ngo communication c'est la base furu yere teke ni communication te quoi tu es d'accord avec ça ou pas? Mani mi faut que ça va parce que il y a débat nyami dori dunya bolo non mini communication est base mini recadrer et ma famille il y a comment maintenant recadrer mani am éducation eka l'éducation d'abord éducation c'est déjà d'abord parental ningo parental d'abord abga kuma den fani bakan denga kola mais ban yere mo so ban borami ya fami ni be yini an tombe yoro mani furu kun tege tewu furu fana education do pour que iga muso ya kun iga hakato be flali kala woni la woni mania hakato do furu yere kun iga muso ya yere kun munedo iko nyini ko do kana dite kana ferite ina fo ba ko etafe kora kana ferite muso ka se akata ya famia donc depuis yene problème be naw mara be na yene mani ko muso jinat ke ko dina ko muso ba ce mais furu julier bibi na ka fo ko ambala ko de tagla ambala ko ka glan c'est-à-dire non albi et puis j'ai l'impression aussi qu'il y a un débat qui est pas mon coton télé non voilà donc on a blanc les femmes ont toujours sorti pour aller se battre et enfin déterminé Brusukono là nos mamans se réveillent à 4h du matin ka série glan série manamo wa soro 6h cetara furula kata série de ako ka ka sigin kana kila kelen to ka ta kila da ki birga Sénégal 16h ka sigana soro kana to les enfants étaient là et puis ils étaient bien élevés mais monde maintenant nos belade et furga daj me de la mene où est-ce que tu t'es marié par exemple c'est pas non tu suna nyara chaka ko sobe ke yete ngono ko mi furu ko communication et la communication ko fo féminisme kuma de et puis ça c'est pas vrai. Non, quand même, je ne suis pas d'accord avec ça non, aussi, mais... Voilà. Féminisme, ko te tien. Féminisme, ya yere jume. D'abord, faut muso kan habla kuna. Afo ku muso ya yi munye. Munye yere jume ni. Munye ani sabali mune do. Nga don ko ni kadini kan yere mine. Nga don ko ni manjanye ko ke fanfe chogo shila. Kakla ka kunu kono folo la ambala ka dusum dimbagato ko ngachani ci dusum dimbagato me bi ci chama baga faga sari ke are kada wala are kada gi walma uga tension to ko ran kono hypertension na kirkaraw mune baga ci bi ci sa taka tan gusu sa mu mi ko no benishi no si to ko ntu sa mani si ko ntu wolo mo ko bi sa mo ko shitike non si sa ko fano c'est mani ala kan kisini afara don e wala 500 sa fa e kam mo sebe ba do accident nge ibe do nyaka na 500 sa kono be bul aw sari ay mani no tigilete mo ko yo ikono be bul 500 sa waso kono bul tilade non olu ye jatike niveau voilà o de baka fi o jatike no bo chamane fa ma ko do be yalla ndo fa bana ya fambia donc pour vous dire que ni ko mi rata depuis furu yoro de law aka kuma mi be depuis furu yoro la e muso furu daju mena
donc sisan ne y'a faamuya mɔgɔ tɛ furu k'a kun fɛ mɔgɔ tɛ furu k'a kun fɛ i bɛ furu kɛ du o du kɔnɔ i b'a lajɛ. Moi je suis enseignant de formation maintenant min la bordonne pour i ka faamu. Moi je suis enseignant de formation peut-être bi a bɛ se ka n ka école bɛ bin ka vidéo kan ne y'a fɔ n k'aw fɛn fɛn bi yan u b'u la fɛn fɛn bɛ se a fa la fɛn fɛn ba bɛ se a fa la du kɔnɔ ne b'a bɛɛ dɔn classe kɔnɔ wala a tɛ ci awɔ parce que ni maître de ko dɔrɔn ko kelen dɔrɔn a fɔ ah monsieur est-ce que a b'i dalaminɛ wallahi bilahi muso den wa muso den o b'a muso den de ba b'a dalaminɛ fa dalaminɛ i y'a faamu so kɔnɔ wallahi a den bɛ maître dalaminɛ kelen e k'i den ci n fatuma taa cigarette sama na dɛ i y'a faamu ba b'a fɔ ko ɲama dɛ i ka nin kɛ fɔlɔ a ka ba in de fɔlɔ ta kɛ depuis ye de i kan ka ba gifler taa n ka ci la fɔlɔ il faut que parce que n b'a fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye a bɛ ka communication minnu fɔ entre l'homme et la femme non il y a pas deux comment dire deux capitaines dans un bateau la famille là féminisme jateminɛ don féminisme don mɔgɔ muso c'est à dire que n'i bɛ information ɲini i ka information ɲini a ɲini yɔrɔ la quoi don féminisme féministe sɛbɛlamaw ka page kɔnɔ b'a f'i ye féminisme a nana o cogo di féminisme c'est à base lucratif nafolo ko de nana ni féminisme t'an ka ko ye c'est des trucs importés donc k'i sigi ko fo ni ne bɛ ko min kɛ sini n ka nin fɔ muso ye ou bien n b'a fɛ ka du san ou bien non s'il te plaît tout ce que misali la sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an tɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ ayi e dugure ne jakite ne den tɛ wele jamana o wele ne jamana i y'a faamuya mais fo ba de k'a fɔ ko ala ko n'i fa ɲɛna ka bi faga dɔrɔn tant que ni muso t'o fɔ i ka du kɔnɔ e bɛ ka i b'a dɔn ha ne ma ba i ka kuma ma dɛ Fode mais ne ye communication min fɔ c'est la base i b'a dɔn ko in bɛɛ bɛna communication in de la mun na c'est à dire k'a fɔ ko e y'i muso ye k'a fɔ ko à chaque fois que e bɛ diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn kɛ quoi ko fɛ e k'a ɲɛfɔ i muso ɲɛna non il s'agit pas de ça sisan n'i donna famille kɔnɔ i donna du kɔnɔ i y'i muso lasigi karisa bi tile journée na mun de bɛ yen nɔ ou bien muso yɛrɛ ye cɛ lasigi karisa i den karima sina ye a ye nin kɛ o y'a sɔrɔ a daminɛna de a y'a daminɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la de tant que n'o tɛ fɛn o fɛn na n bɛ ka sɛbɛ de fana f'i ye e ye cɛ ye ne ye muso ye du bɛ dilan cogoya min na an bɛɛ bɛ ala deli kɛ o de la o mais est ce que cɛ e b'i ka part la e b'i ka côté la muso b'a ka côté la e tɛ i ka responsabilité e kelen tɛ k'o minɛn fa donc e bɛ fɛ cogo di muso ka taa e ɲɛnada fɛ a ka gɛlɛn mani mene labɔ kuma kɔnɔ o de la ne kuma ka yɔrɔ n'o recadrer ka tɛmɛ quoi pour que n tɔmɔtɔ de yɔrɔ k'o yɔrɔ kɔrɔ ka tɛmɛ mene labɔ pepewu voilà mani ne de tanko in fɔ voilà ne de tanko in fɔ i y'a faamuya mais ni ta in jateminɛ duguba kɔnɔna kelen tɛ burusi kɔnɔna b'a la o samiya mana don ka cɛ faw tɛ ye koyi o ye cɛ ye olu ni yan tɛ kelen ye c'est à dire que olu y'u musow ɲini k'a dɔn est-ce que tu vois u y'u muso de ɲini k'a dɔn nin ka di muso ye nin man di muso ye ni muso kan ka taa sira min fɛ o sisan aw bɛ ka mun fɔ n bɛ se ka da aw ka kuma dɔw la fɛnw bɔlen don ɲɔgɔn ma e b'a to ne ka kuma nin ka di muso ye nin man di muso ye olu tɛ furu kɔnɔ sa s'il te plaît olu tɛ furu kɔnɔ sa ko furu fɛn da ye tile 3 dɔrɔn de i bɛ ka faamuya wa i ni muso bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ ja la wagati min na n'i wulila nɔfɛ furu la i b'a dɔn ko ala ko muso ye fɛn ba ye o b'a sɔrɔ e ale ye diɲɛ pɔlɔn sugu bɛɛ kɛ e bolo mais don min na n'e wulila furu la i b'a na dɔrɔn de ko ayi ko ala ye kami ɲɛgɛn i y'a faamuya o barika yɛrɛ de bɛ muso la i bɛ ka faamuya mais pour n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn tanko nin tɛ o d'abord i ye furu kɛ da min na dɛ depuis i ka échec bɛ bɔ depuis i ka mara dɛ n bɛna misali dɔ d'i ma an ka bamananw tun b'a fɔ mɔgɔw ka hakɛ to yen parce que ko kuma ye so fɛn kun bɛɛ ta tɛ i y'a faamu an ka bamananw tun b'a fɔ ko muso ko cɛ yanni i ka sa k'i denw bɛ kɛ min ye k'i b'o dɔn mais e b'a dɔn o bɛ dɔn cogo min na i b'a dɔn non ne t'a dɔn voilà o bɛ dɔn cogo di o ye muso somɔgɔw n'a fɔ sa den bɛnkɛw i bɛ ka faamu wa den bɛnkɛw bɛ cogo min na a jateminɛ a ka ca la parce que ji t'a tɛmɛ sira bila quoi a ka ca la o de la i b'a ye hali diinɛ tabiya o an ka faamu tabiya o i bɛ sɔrɔ c'est à dire que lujura ka ca du mun kɔnɔ a caman na mɔgɔw ka furu tun tɛ s'a ma o tun bɛ di karamɔgɔ ninnu ni fɛngɛ ninnu de ma parce que an b'a bila o kɔnɔ k'olu ye alamɔgɔw ye voilà lujura ka ca du mun kɔnɔ ou bien fatɔ ka ca du mun kɔnɔ ou bien o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ tun tɛ furu kɛ ka caya ou bien banabagatɔba ka ca du mun kɔnɔ ou bien hali koloci ninnu fɛn ninnu bɛ du mun kɔnɔ mɔgɔ tun tɛ furu kɛ ka caya o c'est pourquoi mangoro den de koyi jaladen o tɛ se ka b'o la i y'a faamuya wa donc hali mangoro bolo tigɛ ka taa siri jala n'a bɛ den ba bɛ kɛ mangoro de
Il va faire donc pour te dire tout simplement que et mon éducation tient d'abord avec depuis mariage ta hors de là mais ne kata sur ça par exemple vous êtes saravole famille baby ta sur do commerçant ba do ala mo ba famille c'est l'image de ma progéniture ne furu ga damina de oda amana ke to wal ne ado magani ne ne bona la beki mais par exemple si ça eni do non soro iga ha to yoro don na fe ay non soro sino ga yoro la ya fam e anana ke furu ere te akam ko basigile yara do ablay ko defan ko yere ka takati ndore donc pour te dire que ni ko nous bébé soro depuis an furu ke yoro de la yana parce que nek mana minga directement oui ambe biclem na ani ambe duwa ko namna mo ko ka fi chumna mais ga fem basique communication fem ni o tere il ta soro hakato ibe ke filila i ka foye ko ibe ke filila mais i musubi toy ya fomia o fili kono na fa za ibe i ka mara kono quoi ibe ga traité tout la traité ale traité mais o ga faso kono a traité tindo mais ibe ke filila mais abi toy ki toy ibe ta soro era bi ni yere wotna ko ma ni somi miri ni muso o ta wa soro be denduru de woro la mais est-ce au kanka Aïssa, quand on do na fo féminisme na domaine kono no ngone ko manu quoi. Non, là, e ko sisa, e che e fodi, e ni furmuso, e bi ki furmuso mara to gamina, mara en keto ko maini no. Mais muso kene no ka mara en to akono, bari ke e ye cheye, otewa, e cheye, ale manga e ka tabia mbe bula mango ogwe ibolo kwa. Amango ogwo shibulu, otewa. Donc abi to abulo me e bi ni iyere la soro wati mino. Wa soro den fla den se wa den foka se den duruma. Donc c'est ke ebe sekiko ne segina ko ko be nyaade wo ko be chini mai wa soro digi nyona mfuka ebe fero yoro wa soro digi nyona te ni na donc o yoro de la ne ko communication est-ce que ni muso bi ka ni bi muso lame chewo che bi muso lame bi muso écouter ne ka fe enya na ngo fode a ebi ka tani siram fe kelete o ne ta ke fe kele o ne ba yira e ladi a hakili na de a ne hakili na de menti ka fo fana ka digi lade o ne ga famille a fode ebi ka ta siram fe ni yoro a chema inde ya famia esi anta esi anga Kenya uya ide obika esi obika kwa nyene maya gila nyokonfi esho chuba parce mo kile te fendo esi mo kile akili beseka ni yayi eye muso inda fara ika donc e afarika mukama kwa nyokonda fa kaki dawne wolo kana no kwa nyokonda fa parce que chekile te seka don chekile mbado tokodi e muso hakilinata il faut qu'il ko nyini ko do muso ka chi hakilinata nyini ka do e be ke filila muso bi ibo fili siraka abi ibla sira klinika o ma ira fana ko muso bi ki mara de non ati ki mara c'est juste aya hakilinata de fille et puis hakilinata aussi c'est vrai donc o te ka fo ko ni obuka o ka plan yo ya iwa na kuma jama bien non non OK c'est bien j'ai parfaitement compris ce qu'elle veut dire. C'est-à-dire féminisme ba akuna to nazara yi kalandi awma ya famia aya afamu au niveau de là non ne ma famu non mena ay justement be ani en fleba ko de non taw OK duma ga kuma ne ibo kuma ni vire kata yoro la communication te cheni muso che kuma normal ne plani mani peut-être comme il est non ni communication ba ni communication ka na te excusez ni communication ka na non taw ebe bon mais mune la connaît soro ta communication to ka jumeka soro mune la communication to ka soro mai no to sa na fo sa e ga sara e ga salaire anga ke sa e ga sara wabi kono to ne ga sara fa wabi saba ya fo me bo anga ke kuma e ga sara ka cha e ga so sara sa de giri ma e go ta walla bilem so te sangale mais o communication ne yo sa muso wa ai ate benjere akibere ate bento ko di wallahi na dem na ti laba bon ate laban côté do de fe voilà comment te se ka do de ba fi mena bo mena ngando fi ko muso ala yi jeda jena kono mine ka di doni baga ani moko na fulutima kuma la mede jena kono mine ka beta doni baga ani na fulutima d'accord kan na fuluti ani doni baga ko mine ko di muso mine di moko langoloma che ti fam so la mena cho chete e baga fo ko ka communication kini muso ide o communication inde amo kololo de kono tanto aho abo kololo inde o de be awere de yang sujet intimi o de yang éducation ba fi ko na te du niveau le fait que on a muso be communiquer oui d'accord donc on est na nyagami do pour le long fo là si ça met ta question flanana avec to be yoron dia ka communication ro ko dila toujours mai ne wo dans ce pour le plateau ka le wa fina ko eta te parti privé go muso jakte mu fo
communication ko ni ka bɛɛ pour que a ka kun f'i ye ne jate ka kuma jaabi d'a ma i b'o ka kuma sɔn ji la quoi voilà ouais parce que bi ni ko ni muso ka communiquer so kɔnɔ a bɛ kuma o kuma fɛ a si tɛ kuma kaɲa a bɛɛ donc o tɛ muso ɲanikɛla ye ayi o y'a bɛɛ ye on peut dire ça o tɛ muso ɲanikɛla de ye voilà bon n'i y'o ta 100% la 90% si tɛ ko mun bɛ ɲuman f'i ye so kɔnɔ donc n'i y'a ye muso bɛ k'o kɛ cɛ y'a daminɛ bari cɛ de bɛ du kɔnɔ kuma a b'a fɔ muso ɲɛna depuis a ma don donc i ni muso bɛ communiquer o kan mun na donc muso fana bɛ i bɔ ni e y'o sira de fɛ e fɛ a ka ɲa cogoya min na a ɲani a ka gɛlɛn dɔɔni quoi bon mais an bɛ taa question filanan la i b'a dɔn o ye jumɛn ye ko démocratie kɛlen don k'an ka éducation ko k'a ba yɛlɛma k'a tiɲɛ quoi c'est comme k'a nɔɔni k'a don ɲɔgɔn na quoi donc sisan nin nɔ ko o ye jumɛn de ye d'accord bari n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka dere di ou bien i bɛ fɛ ka jakite de di ayi bon komi i y'a ye komi ni ne aw ka ko ninnu bilamaw kɛlen don ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni d'accord a fɔ bamanankan na lamɛnnikɛlaw k'a faamu ka ɲɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ i ka sigi a question kan i k'a fɔ bamanankan na lamɛnnikɛbagaw k'a faamu ko sisan nanzaraw de ka tabiya olu ka waleya o de donna anw ka éducation na wa k'an ka éducation in tiɲɛ ka mara tiɲɛ fɔ bamanankan na mara tiɲɛ ka mara tiɲɛ voilà parce que ka mara tiɲɛ an bolo voilà n'i y'a ye n bɛ ka mani sinsin a k'a fɔ bamanankan na parce que maliyɛnw complexelen don parce que caman bɛ yen nɔ i bɛ français fɔ caman bɛ yen n'u k'u b'a prononcer u ka faamuya cogo si ta tigɛ kelen o ye tiɲɛ ye i b'a faamuya ka tigɛ fɛn fɛn donc mɔgɔ kana jigin mɔgɔ la fɔ karisa se tubabukan na non a base yɛrɛ de ye bamanankan in yɛrɛ ye quoi kosɛbɛ donc ni mun y'a dɔn fɛnɛ k'i tɛ ka bamanankan faamu i b'i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ ɲininka o b'a ɲɛf'i ye français la mais a kɔni an b'a fɔ yan bamanankan na o jɛlen don i y'a faamu o y'an ka todunkan ye o y'an ka todunkan ye kosɛbɛ d'accord mani démocratie n'o y'an ka jamana tiɲɛ éducation tiɲɛ m'o kun fɔlɔ m'o d'i ma o ye téléso étranger minnu olu yɛrɛ b'a la fɔlɔ tel que Novelas Nollywood olu bɛɛ b'an ka éducation tiɲɛ olu bɛɛ y'an ka éducation tiɲɛ cogo di parce que Novelas la muso ni cɛ ni muso bɛna cogo min na u bɛ habillement sugu min kɛ so kɔnɔ u b'u sigi so kɔnɔ cogo min na ka lamɛnbagaw ka hakɛ to u bɛ gɛrɛna ɲɔgɔn min kɛ fauteuil kɔnɔ k'u sigi k'u senw da ɲɔgɔn kan u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ dudu dɛdɛ c'est bien tu sais on dirait i b'a fɔ an ka bi denw filɛ nin ye u hakili ka fɛkɛ u hakili ta ka di donc hakili ta ka di voilà parce que an ka fɔlɔ mɔgɔw a ma kɛ ne kili la mais a mi ka film na u b'a ɲɛfɔ cogo min na ko awa tun ka jugu fɔlɔ mɔgɔw y'a ye n'i tun ka jugu télé la ou bien n'i tun bɛ ko dɔ kɛ n'i bɛnna situation na u b'a fɔ ko i o y'i jogo ye k'a sɔrɔ i b'i ko horreur de jouer voilà bon maintenant an ka bi mɔgɔw ta kɛra mun ye film bɛ ka mun kɛ olu fana b'o de kɛ ayiwa ɲininkali tɔ min bɛ yen est ce que i y'a faamu mani a ka gɛlɛn dɛ n'i ko éducation ka ɲɛ an ka jamana in kɔnɔ Nollywood i b'a boyi Novelas i b'a boyi fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka i b'a boyi même connexion Facebook c'est la base c'est très bien comment on dit Salif Keita un plateau avec Sira Salif Koulibaly avec Sira donc a ko a taara ici n'a donna ici tɛ fɛn foyi sɔrɔ des informations sɔrɔ tu vois mais n'i y'a ta ka jate min nana n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn sɔrɔ yan nɔ i b'a information sɔrɔ a kɛra ja cɛjugu a kɛra fɛn o fɛn TikTok toutes les réseaux i b'a bɛɛ sɔrɔ imagine toi i b'an ka musomaninw yɛrɛ ka film dɔ don en pleine journée même fɔlɔ n'a tun bɛ don i b'a ye denmuso bɛ tafe sira kan u b'u yɛrɛ sutura n'a ye n'u sera u ka yɔrɔ la u bɛ tafe bɔ k'a bila dɔ fɛ yen o ye tiɲɛ ye fɔlɔ u tun b'i bugɔ hali suguba yɛrɛ kɔnɔ voilà mais bi denw b'a don de ka yala ka bɔ n'a ye et puis denw yɛrɛ tɛ dɛ san ba denmisɛnnin minnu bɛ furu bi muso olu yɛrɛ bɛ Nollywood lajɛ ka Novelas lajɛ u cɛ bɛ na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la hali u tɛ se ka fɔ kɔɲɔni ɲɔgɔn ma tellement ko basilen de Sénégal bon n'u denw b'u sigi u b'a filɛ fɛnɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don mara bɛ se ka ɲɛ a ka gɛlɛn se ka ɲɛ et puis i b'a jateminɛ hali an ka artiste minnu ne i b'a Montana don moment min na a bɛ sisi ni fɛnw kɛ a b'a fɔ
Voilà ce qui plateau, kaba fo mo aga na ke anta dongli al gaski fina fo. Anta dongli o kana ke. Mais au bela dem sonu wa ke. Bon mo il faut ko fene interdit. Ya fo to mi of madame na ko an kilita kadi. Ah kilita kadi. Donc a teta no te. Voilà. Bon mais comme il y a un plateau mais plateau dugulente. Mo chama bala mais. Ni gaspia mais yo ni ba montana mais kana dugula. So comme temesirali dorone do ye mo mi fo dro. Voilà. C'est juste ça. Voilà, parce que ni y a un plateau donné, tu vas un tenir moi faut parce qu'il y a un plateau barre do peut-être avec la méga ni kosowe. Donc au voilà, on comme ma funa gaspi iba montana. Qu'on a blagata korojula quoi, c'est juste un temesirani dorone temenuga yo. C'est très bien joué. Kosebe oye chenye vraiment. Voilà, mais c'est comme mon fort. Oui. Kosebe sigatu ola. Aywa. Odi. Ijakte. Ba edure. Aywa, ne go besiga move ni kizenga. Yala la question est que na sur la démocratie anga éducation marachi ambulu. Bon, mani yoro peut-être il y a quelque chose là. Moi je vois pas au même niveau que les gens. Ça dit il faut voilà, faut anga blanc kuna. Ambe jamana do de kono. Ambe continent do no farafina. Ambe jamana do no Mali. Ça dit que nya fonga kuma tmena wa on maralade. Nya foga an esclavage de soro. Ya fam. No yi bingene jemi fanga nangaraw ya bulanka surako ya bulanka. Yere nyuma suraka no. Ya fam parce que surako folo folo de nana. Kana yoro jeme kana mo mena ko lu feri kasani feri ke quoi. Ya fam. D'accord. Me faga mi fié akera démocratie wo akera surako ka mara wo abede anga manifia daga ko ci ka filongo ci. Aywa. Ya fam. Togodi a folo folo wo dine donc do na dine de la voilà a folo folo wo dine de ya fam mayni awasu fami mbeke ne na kawri kai ya fam ya akanke me mbala je min kan ne fi mbuta ko farantaka mi may mbubla cheno akanga kete ya fam parce que ibaro sisan ko ka kelen kosobe mo ka kelen kosobe ni fami bala me ambe ani pour ka nga pierre porti jamana joli la mais ambe se ka amba fo yoro minna ajate mineke anga follow ma banu ya fama kata la famille kunta kana famille aidara na kana segu ginyol mamu fenu na mbe wule dine ke die mo bebe taw fu do ku yu chendo me ni wo dine famille to jume bi joni baka wajulu ke ay wani ni ale tombe ya famille donc uluna ni hakilin do de kayi ko anga manifia fembe ka shimai e baka famille anga manifia ka shimai anga fembe ça tout ce qui nous lie à nos ancêtres ashimai ya famille chaman bala wi chaman ni bola kan mai d'abord fen chaman tumbi an were fi ya famille kumara era konna la folo yame o tumbi appliquer d'abord folo la an fi ni soini ke la bolotikeli kuntala ya famille ne dafale yoro be awo dafale yoro be ya fam mani ni binkara eka ika frula isengena inyana avoka mbeba mbabulu chendo kui chendo re me folo musuko do samso ko tere ya fama ni bingara eka ika frula itorla inyana parce que folo ape fo ko baramuso anin golmuso ko sebe ibga fam baramuso way musum ko kadi che c'est pas forcément musum chini musum ko kadi che abe fo ko golmuso musum ko mandi che mani wakati do kera golmuso do kumbe na u kunte nan soro ka to shwala u kumeta wa sadike u we tori dugu ndaro mena fi tori dugu yara ka to tobile u ta soro ka dube to do ita ka dugu bugrijala pour que ni duni kera ka se ko du ala nu torola o biti jo fereba sanfe ou bien kati jo comment dirais-je kotuba ne tu sogena torola de on dambaka na soro ko fendo ya ambeda ne ko nga mu anega senga ala ka barka do ne dona mani o dente ne ga hayata kuyi o dema kuna misoro de bo kasira comment dire o baba kuna misoro bo kasira denje la ko takele ko ni nega biniga ko koro ka fo ko ni panche bare senga notify ko koro ka fo ko depindi do ne chaka fo ifa ka fo ne asoso o dafale o anga o mayaw
mais ni o de bɔra anw bolo fɛn fɔlɔ y'a bolo o ye an ni arabuw ka jɛ de siga fosi tɛ nin ye dinɛ ka ɲi koyi a lasebaga a waleyabaga c'est très important. Parce que peut-être bien, ils vont commencer à insulter des choses comme ça. Mais je parle en général quoi. Alors que mani ma baro mais on fait mal là. Kengen la shola, shola mahaba. Yafuma, wali ka dok mino. Na me bo shini. Akanga kuma fa fa ka nyama efe kile kona la. Abo bese be ko parce que bun hado ko ni kuma na ko ju. Ibe gasi o ye chen kuma be mo godun. Yafuma ya. Man mana da fara la ba. Mais comme dinɛ kɔnɔ mɔgɔ tun bɛ karisa jogo de dɔrɔn ka kɛ dinɛ fɛ dɔrɔn e bolo ko maa minnu tubira ko ka don dinɛ la fɔlɔ ko a tubira gansan ni mɔgɔ min bɛ kɛ karamɔgɔ dɛ i tun b'a ye mɔgɔ min bɛ kɛ dinɛ yɛrɛ fini kɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ du dɔ kɔnɔ namara dɔ bɛ kɛ yen nɔ mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko n tɛ se ka furu i y'a faamu u tun b'o ta ten ka t'o di karamɔgɔ ma fi sabilila ye pour que ale fana ka n'a ka ɲɛnama kɛ cɛntanya la kana kɛ dentanya la karamɔgɔw b'a minɛ ni barika mais jɔn ni muso ka ɲi karamɔgɔ muso ye sisan jɔn ka boli mobili kɛ n'u ta ye peut-être bien maga fi itina fam donc c'est pour te dire que o ye an ka éducation cɛ parce que tout simplement a yira la de k'a fɔ an ka dafalen fɛn minnu bɛ yen an ka manifinya kɔnɔ ni degunna voilà ni degunna voilà o de an acculturé ni degunna i kan ka i dama ka mani ndi galon dɔw bɛ n'a darila n'a ni tiɲɛ bolo i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la dɛ mais b'a dɔn fɛn bɛ mɔgɔ bɔ an ka danaya min tun bɛ yen k'a fɔ n bɛ i dalen don i yɛrɛ o ye dumɛnlakaw ka fɛn i dalen don furu la o ye fakɔli ka fɛn ye olu bɛɛ tun tɛ sɔnni ye dɛ awɔ mani kɔrɔdɔgɔw tun bɛ yen o kɔfɛ comment dirais-je dugu kɔnɔna la fɛn caman tun bɛ yen danaya fɛn caman tun bɛ yen kɔbaw tun bɛ yen wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dugudasiriw tun bɛ yen i y'a faamuya olu tun tɛ sɔn dɛ sɔnnifɛnw tɛ dɛ donc c'est pour vous dire que an ka maaya a binna depuis yan vraiment filanan i ye démocratie ko kuma fɔ n bɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔ sisan o ye an minnu ye sisi ni wayiwayi dɔn an minnu taara école la mais ni démocratie ma di anw ma k'a fɔ ko k'an tiɲɛ dɛ mais jɔn n'a waleya i b'a ye Mali de la i y'a faamu Mali de la olu bɛ an bɛ kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ ka taa Harvard la ka taa Sorbonne ninnu na ka tila tuguni ka na ka taa an kun biri karamɔgɔ dɔ kɔrɔ ko ka dɔw k'an kunkolo la i y'a faamu donc i b'a ta k'a lajɛ démocratie min a dira e ma e y'a wale jumɛn de kɛ ni a ye sinon an ka nansara minnu fɔ nin ye ala filɛ yɔrɔ min na ta tubabula fani ba tɛ kuma den ɲɛna o u b'a fɔ ko den ka taa ka chambre kɔnɔ même les mots i kan ka mots minnu placer les mots vulgaires i t'a placer den ɲɛna i bɛ ka faamuya mais démocratie min dira an ka fama tɛmɛnen minnu ma olu ye mun de k'a la donc o de an ka mara ka c'est à dire que kalan ani an ka manifinya voilà ka a dun o sɔrɔ fɛn kelen tɛ démocratie sinon mɔgɔ si tɛ démocratie ka tɛmɛ maliyɛn kan jɔn nana ni mɔgɔniya ye a ma bɔ tubabu la ka na jɔn nana ni sinankunya a ma bɔ tubabu la ka na même mɔgɔ i ba ka mɔgɔ i bɛnkɛw i b'a fɔ tant que ni n bɛnkɛw n'u ma muso jan n b'a sɔn mɔgɔ dɔ n bɛnkɛ tɛ i y'a faamu o tulonkɛ ninnu voilà donc pour vous dire que an ka mara a ma tiɲɛ yɔrɔ kelen dɛ ou bien an ka manifinya an yɛrɛ de c'est à dire que a culture la an déraciné la an dili yɛrɛ de bɔgɔtira mais an dili bɔgɔtira depuis don kɛra an kan yɔrɔ jan o de ye kuma ye peut-être ni fili min bɛ kuma la non ko lamɛnbagaw b'a faamuya parce que kuma fana ni a fili tɛ bon c'est juste an b'a fɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka a faamuya cogoya min na ko an sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana tiɲɛnen don cogoya min na an ka éducation tilalen don an na cogoya min na donc a tiɲɛna cogoya min na an bɛ don n'o de a kan ka ɲa cogoya min na an bɛ fɛ ka solution de ɲini o la pour que an ni diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka a dilan ɲɔgɔn fɛ cogoya min na mais an bɛ ala ni alakira deli an bɛ kuma in kɛ ten tɔ pour que jamana in mago bɛ basigi min na jamana in mago bɛ éducation min na pour que an ka k'an yɛrɛ ye an ka tila ka segin an yɛrɛ ma an ka se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc an fana an sigikun ye nin ye an bɛ message de lase mɔgɔw kunnandiw bɛ se ka a lamɛn ko tulo kunnandi ko de bɛ ladilikan mɛn o tɛ tiɲɛ ye wa ayiwa wagati kofɔlen ale bɛ ka a sɛnsɛn ka na an bɛ kuma kun cɛ ni jumɛn ye solution jumɛn de bi an ka mara la an kan ka solution jumɛn kɛ pour que mara in se ka ɲɛ an bolo denmisɛnnin minnu bɛ bɔ anw na sini minnu ye sifin denmisɛnninw ye donc olu bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn u bɛ don an sagonadaw fɛ
donc an b'a kuncɛ ni o kumakan laban in ye ayiwa Ibrahima i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la d'accord man ye ya question ɲa mɛn d'accord mais ne kɔni bɛ se ka kuma dɔ de fɔ dɔrɔn maa mun bɛ se ka solution di mais ne b'a dɔn o tɛna nafa foyi ɲɛ Mali éducation ko la parce que Mali éducation ko ni ne yɛrɛ ye ne b'a fɔ Mali éducation c'est fini a tɛ se ka ɲɛnabɔ bilen Ibrahima e fana kana anw jigila tigɛ dɛ wayi wallahi bɛ ka tiɲɛ de fɔ a tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ fiyewu fiyewu a tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de wallahi Mali éducation an kɔni b'a fɔ de dɛ bon peut-être mɔgɔ kelen-kelennin minnu n'olu y'a mɛn ka fɔ parce que maliyɛn ka problème ye olu ye kulo kunnandi ye voilà kulo kunnandi ye parce que maliyɛn sigi sarala 100 100 tu b'a fɔ wallahi tiɲɛ fɔ n'a t'a tuti maliyɛn bɛ se ka mɔgɔw kuma sɛbɛntiya a la dɛ k'a fɔ wallahi non a ye tiɲɛ fɔ a waleya yɛrɛ t'a yɛrɛ a waleya t'a la mais an kɔni bɛ yan dɔrɔn ka message lase kosɛbɛ Mali fiɲɛ mana ci bɛɛ bolo b'i kunna wallahi o ye tiɲɛ bibi na bi mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ɲɛsirala Mali kɔnɔ Mali bɛ o de fɔlɔ ma fɔlɔ fɔ dɛ parce que ni karisa den tun tiɲɛna mais je karisa lakaw ka parce que n'olu tɔɔrɔ mais bi bɛɛ bolo b'i kunna dɔɔnin na ni mun ye kuma mɛn Mali i k'a mɛn ni mun m'a mɛn i k'a to yen fɛnɛ mais ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ bi baw u k'u sigi k'a lajɛ u k'a ye k'a natɔ ye k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ tile min na bi n'u cɛw ɲɔgɔn cɛla la bi n'u den kɛra mun ye u cɛ bɛ ka réaction bɛ kɛ mun ye est-ce que u cɛ tɛ den kolon t'u bolo wa a b'a t'u bolo o fana man ka kɛ nka an bɛ dugawu kɛ voilà Ala kana kolon bɔ a la o man ka kɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ a kolon bɛ to ne de bolo ni den tiɲɛna a donnen ne de est-ce que ne tɛ banba cɛ kan i b'i b'a fɔ i b'i banba cɛ kan i ka dépense ko la cogo min na dɛ parce que olu ka priorité fɔlɔ ye voilà olu y'u ka priorité u ka lamɛn olu y'u ka priorité u ka dépense y'u ka priorité fɔlɔ fɔlɔ ye n m'a fɔ k'o bila o ɲɛ dɛ parce que diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka bila o dépense ɲɛ u bolo mais u ko o éducation u k'o ɲagami o la u k'o o fɛnɛ peser cɛ kan pour que u ni cɛ ka se ka jɛ ka den mara parce que n'i ma den na kasi den b'i la kasi tiɲɛ don voilà mais n'i ma den na kasi bi den b'i la kasi n delila k'a fɔ plateau kan ka tɛmɛ n k'an cɛw kɔni den tiɲɛna an b'a fɔ ba parce que hali a ɲɛna an ta ka dɔgɔ a la parce que cɛ bɛ investir den na ka den ka école na ka fɛnw bɛɛ sara mais n'a sɔrɔda sera a kilancɛ bɛɛ bɛ taa ba de fɛ yen an balakaw jo t'o yɔrɔnin na bɛɛ bɛ taga ba de fɛ yen bon an cɛw kɔni ɲɛ b'o bɛɛ la an cɛw ka b'a dɔn fɛnɛ musow mɔgɔ qualité sugu min de don mais an b'an kɔn ka fili parce que pour que ni hadamaden ka bi ɲɔgɔn a ka se ka kun fo dɔ de ka a mada c'est bien an balimakɛ y'a fɔ cogo min na fɔlɔ mais fɔlɔ de ko muso k'i muɲu mais bi cɛ de b'i muɲu daw de cɛ de b'a muɲu furu kɔnɔ donc ko ne balakaw ka sabali k'u k'u muɲu furu kɔnɔ c'est très bien donc maintenant u k'a dɔn k'a fɔ ni den ye fɛn min kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni den tiɲɛna n'a bɛnnen tɛ i k'a fɔ a fa ye i k'a fɔ fa ye aw ka jɛ a ka den a k'a dilan ɲɔgɔn fɛ a k'a dilan ɲɔgɔn fɛ o de bɛ laban n'u tora a kan sinon den ka bili tɛ falsification ba tɛ foyi kalama la fa kɔni bɛ na a sɛgɛnnen don hali n'a ye ba ɲininka biɲɛkalala sen dalen biɲɛkala na o bɛ ye o ye ka gɛlɛn o tɛ ye dɛ mɔgɔ min ye dibilan ɲini a cɛ i b'o ye n'o ma dibilan bɔ a ka gɛlɛn i t'o ye dɛ siga kɔni t'o la dɛ donc ba dɔrɔn de b'o dibilan ye o ye tiɲɛ ye vraiment merci voilà ba ka dibilan bɔ den ni fa cɛ o ye tiɲɛ ye u ka essayer u ka jɛ u ka den mara ɲɔgɔn fɛ sinon n'u ma kɛ ten Mali solution éducation solution donc solution fosi t'a la foyi t'a la d'accord parce que hali an ka faamaw fɛn bɛɛ bi muso de b'a se ka muso de ka jɔyɔrɔ ka bon a bɛɛ la an ka Mali ko muso de jɔyɔrɔ ka bon a bɛɛ la mais an ma bɛɛ bi tile ɲɛnama ma parce que bi musow yɛrɛ hakilina man ɲi ala an balakaw ka sabali n'u hakilina ɲɛna don min na wallahi n bɛna mun f'i ɲɛna Mali éducation a fɛn o fɛn i b'a yɛlɛma caman bɛ don a la inchallah hali barika duwawu muso ka ɲɛ dɔn i dun biya Ibrahima nin kuma in nin diyara n ye k'an balakaw k'u ka sabali k'u ka muɲu k'u ka an balimacɛw k'u ka hin'u na dɔɔni pour que an denw bɛ se ka mara cogoya min na e ma hali plateau kan n'u tora ka plateau kan u bɛ to ka musow bila kuma la
ne bɛ télé kɔrɔ salon n'u y'a kala ni muso bɛ ka kuma dɔ ne bɛ énervé ne wuli ka bɔ ne tɛ se ka bɛɛ la. Allah kana to k'o kɛ c'est souvent i b'i ka tɔmɔtaw sɔrɔ a kɔnɔ. Non parce que muso bɛ na ni ɲininkali dɔw ye kuma dɔw ye réponse dɔw ye tellement a b'i énervé quoi mais i tɛ se ka kuma fɛ télé la k'a b'a mɛn quoi. A ka gɛlɛn. Ayiwa vraiment i b'i bolo da i dusu kan dɔɔni i y'a mɛn n bɛna taa Fode i Jakite. Fode e ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn de ye nin kan an ka mara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na solution jumɛn b'a la pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka éduquer cogoya min na. Nin b'i fo vraiment i b'a dɔn nin émission ninnu yɛrɛ ça contribue beaucoup vraiment ni cɛsiri de parce que f'an an kana na média ko kɛ dɔrɔn k'a fɔ k'an ka dɔnkilidala in tɛ ka fɛn kɛ kuma ka d'an ye an kan ka média yɛrɛ kɛ mani hali na a kan ka taa burusi kɔnɔna la a kana dan o ma dɛ a kan ka taa burusi kɔnɔna la ka mɔgɔw wele k'a f'u ye parce que ni fɛn fɛn kɛra Bamakɔ yan burusi kɔnɔ mɔgɔw de b'o imiter ko de ɲɛyɛlɛ ne y'ale alors que an mago bɛ an ka kɔrɔlenw de la mais nin ko in solution an ni musow tɛ jɛ ka mara kɛ dɛ an b'an ka mara de kɛ i y'a faamuya an b'an ka responsabilité de ta mais ni an bɛ ka maaba minnu fɔ savant ba minnu fɔ savant bɛ ka conclusion ye jumɛn connais-toi toi-même c'est la meilleure des connaissances en tout cas c'est vrai i y'a faamuya so dɔn jiri dɔn yɛrɛ dɔn ne ɲɔgɔn tɛ jirikuru mɛ o ji la a tɛ kɛ banba ye mani an bɛ segin an kɔ de i y'a faamuya mani Mali dugu o dugu Mali siya o siya ko bɛ yen dɛ walayi ko b'u ka so ko b'u ka dugu la mani e ye jɔn ye o bɔra jɔn na o fana bɔra jɔn na an yɛrɛ ɲini ka dɔ san ne ka kabila kɔnɔ misalila sisan Dunbiya ye moi par exemple c'est une coïncidence an ma ɲɔgɔn dɔ ka sɔrɔ se plateau sanfɛ o mais imagine ne ka nin ka dalamankan dɔ kɛ sisan ɲamakala dɔ kana ka na an sɔrɔ ten jamu dɔn Jakite jamu dɔn Dunbiya aw ɲɔgɔnna maa baden aw bɛ sɔn nin ma a bɛ fɛn dɔ fɔ Dunbiya o kan ka min mɛn a bɛ fɛn dɔ fɔ ne fana ne kan ka min mɛn mani mun de ye zon caya mun de ye kalabanci caya ko mɔgɔw mago t'u yɛrɛ de la e bɔra jɔn na o bɔra jɔn na mɔgɔw mago t'o de la e de la kan mɛn ko ni maraka minɛlen sɔnni na kare kɔnɔ i bɛ maraka ye sabara kala ninnu ni fɛn de la i bɛ bali min na ka taara Faransi donc pour vous dire que an ka société kɔnɔ siya bɛɛ a bɛ fɔ ko maloya bɛ fila faga i y'a faamu donc i bɛ Mali siya bɛɛ ta siya bɛɛ définition dɔ de bɛ bɛɛ la étiquette dɔ de kɔnɔlen don bɛɛ la mais mun ni étiquette in wuli man ni an ka segin an kɔ ne fa ye jɔn ne bɔra mara ka segin so an ka mara segin so an ka a jate minɛ an ka kabila kɔnɔ interdit jumɛn de bɛ yen ko tɔ fɛn fɛn filɛ nin yɛrɛ man ni n'a ni min bɛ taa an b'o ta misaliya sisan n'a ni mɔgɔ min ka faamu bɛ taa ani an ka jamana kalanbaaw ka faamu de bɛ taa wa i y'a faamu an b'o ta o ye n ka du mara kɔnɔna ye quoi o kɔfɛ ani n bɛ danaya mun na i y'a faamuya n'o ye n ka danaya ye parce que n'i ko diinɛ a bɛ se ka kɛ nin de ye mɔgɔ t'a faamu n bɛ danaya min na est ce que n ka kabila ko ne nin danaya in bɛ taa wa donc ani yɔrɔ min bɛ taa i b'o ta ani yɔrɔ tɛ taa i b'o bila o dɔrɔn de kɔnɔ an b'an yɛrɛ retrouver a jateminɛ Chinois n'u ka éducation bɛ yen olu ka faamu bɛ yen hali sini olu ka ko dɔw bɛ yen a jateminɛ an ka Chinois yɛrɛ bila fɔlɔ sa fo jufu jateminɛ Israël pourquoi olu ka Shabbat bien quoi la pourquoi o bɛ dimanche bila les téléphones tout mobile fɛn bɛɛ u b'a bɛɛ bila o don yɛrɛ mɔgɔ ti mɔgɔ wele u bɛ t'u ka comment dirais-je synagogue la u b'u ka bateau kɛ u b'u ka tradition kow kɛ a ko fɔ ko téléphone développé la ko Facebook TikTok bɛ o t'o ye dɛ o don kɔnɔ o bɛ kɛ wa depuis lawale la o bɛ kɛ donc olu yɛrɛ de dɔn u ka c'est à dire dans la science et dans la technique o avancement kɔnɔ olu y'o dɔn an ka nin ko in tɛ bila nin de ye o donc a grosso modo il faut que an ka segin an kɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye nanzaraw yɛrɛ ko connais-toi toi-même an ka appliquer an ka to an ka maya kɔnɔna la Mali la ni ye nin siya baden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka ta lawale ka ta an bɛnbaw la fo ka na se bi ma mankan ma mɛn ni a ma kɛ Ala k'an kisi nin wagati laban ninnu ye c'est à dire que an bɛ bɛn sigi de la o donc mais c'est à dire que an bɛ bɛn sigi la nin ko dɔ don o ko de créera ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka se ka bɛn sigi la donc n'an ma sigi o ma marakaden ani filaden an bɛ kɛlɛ kɛ sinon u b'a fɔ cogo min na filaden fɛn o b'a yɛrɛ dɔn n'o ye maraka a b'a fɔ a ma ko kaw de o ko n bɛnkɛ i y'a faamuya Dunbiya ninnu olu y'an ka jɔn ye donc n'an ma segin an ka nin maaya ninnu ma an bɛ taa min a ka gɛlɛn dɔɔni
voilà donc no an ka manifiya kanya an ka mara kanya mani cɛ ni muso an tɛ den mara dɛ i bɛ muso de mara n'i ye muso mara muso b'i den mara an tɛ mara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ voilà o de ye kuma ye ka d'i ma awɔ Fode ayiwa i Jakite vraiment Jumuya vraiment bi émission an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ ko na an donna maa minnu gasila ko hakɛto belebeleba an ka nin kuma ninnu kan c'est juste an bɛ fɛ ka mɔgɔw la kunu ka mɔgɔw bila fɛn dɔ kɔnɔna na u k'a ye k'a fɔ ko mara tɛ fankelen ko ye ko cɛ ka muso mara muso ka den mara ayiwa ne balimakɛw ko ten tɔ sa dɛ an bɛ a to o ma ko muso ka k'u yɛrɛ ye ko u yɛrɛ dɔn ayiwa an bɛ bɔ bi jɛmukan an bɛ bɔ a kɔnɔ n'ala kira jɛna n'a ye vendredi wɛrɛ inchallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jani plateau sanfɛ bɛɛ lajɛlen bye bye